Islamu amfra baradamna. Kaka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا صراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. الفاتح لما أغلق. آمين. والقاتم لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله حق قدره وذكر الله. سلام. أسيق لكم. أيوة. ولسا أسلامه أنسكرا هيرلا على كوني هيرلا. آمين. لما ما على كداما. آمين. أنا دعوني على كتانية في. آمين. أنا قبله على كيانا. آمين. نبأ جمانا مسلم على كاموني. آمين. كلا بنيا كما. آمين. ما بمن يولو كما. آمين. ما إمام يولو كما. آمين. صلى الله عليه وسلم. وسلم. ساري أبرات يانغتا نمني مسه. نموي. نعم. سلام وشينا. أمبي أنفاسولا. كين. نوي أفريقي. كليبيافا. والله. مالي جمانا كنا. ويردو. كدكورو مرابولو. كين. جويلا مرابولو. ngulubugu kumuni. dugula mi jigilayi. Kien sigatala. Yanga sigo shenflana ya. Kojugu. Silamɛ ɲɛfɔli. Sigatala. An ka dugula mɔgɔw ye. Wallahi makai. Ka bɛɛ tubabu kalo. Naam. A kalo 12. Tile 19. Kien. Saa 2000 ani 19. Oredu sigatala. Jigilakaw. Naam. An nana ɲɛ da an fasolamu kan. Wallahi. An faw. An baw. Kien. An kɔrɔw n'an dɔgɔw. An'an musow n'an denw. Naam. An nana ɲɛ da a kan. Wallahi makai. Silamɛw bi a dara yɔrɔ minnu na. Silamɛw bi fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ minnu kan. Naam. O de ye Ala ka nɛɛma kɛnɛ ye. Wallahi. O ye Ala ka bonya kɛnɛ ye. Kien. O de la misiri ka bɔ Ala bolo ni yɔrɔ bɛɛ ye. Wallahi. Fo silamɛw bi ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ. Kojugu kɛ kumakan. O de la juma dɔw bonyana dɔw bɛɛ ye. Naam. Fo silamɛw bi ɲɔgɔn sɔrɔ juma kɛnɛ kan. Hayiwa oredu. O de la selicinin bonyana. Naam. Seliba bonyana. Kien. Fo silamɛw bi ɲɔgɔn ye. Kunu ka kira. Fo silamɛw ɲɛdaw bi da ɲɔgɔn kan. Wallahi. U tɛgɛ bi ɲɔgɔn tɛgɛ kɔnɔ. Kien. Silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan. Ayiwa. Ala b'o de fɛ. Dɔgɔtɔrɔ. Silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan. Silamɛya mago bɛ o de la. N'o tora ka kɛ sɛtanɛ tɛ se silamɛw la. Ayi. Dusukun ko safinɛ an ka taa. N'an farala ɲɔgɔn kan. Ayiwa. An mago bɛ min na diinɛ ka ɲɛtaga la. Tiɲɛ. Ala b'an dɛmɛ o la. Wallahi makai. O de la an ye ɲɔgɔn wele. Ayiwa. Layidu min mun dalen don an fɛ. Su in na k'an b'a dafa. Tiɲɛ. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Jama min bɔlen don. Naam. I b'a dɔn k'u ye ko in faamu. Wallahi. Cɛ minnu bɔlen don. Muso minnu bɔlen don. Tiɲɛ. Ani kuma ɲuman minnu fɔra. Yanni ne ka kuma. I b'a dɔn ko mɔgɔw ye ko in faamu. Wallahi makai. Mɔgɔw ye ko in faamu. Tiɲɛ. Banuwakaw ne ti dɔwɛrɛ ye a den kɔ. Ayi o don. Banuwaka yɛrɛ kɛli ne fɛ. Diyagoya b'i kan. Tiɲɛ. Diyagoya bilen. N'i b'a dɔn kɔni. O ye wajibi de ye e kan. Wallahi. N'i ye banuwaka yɛrɛ ye. Tiɲɛ. Dɔgɔtɔrɔ. Parce que anw nana. Ka n'an faso de dɛmɛ. Tiɲɛ. Anw nana ka n'an faso de yira. Ayiwa. Anw nana ka n'an faso kɔrɔta. Tiɲɛ. Jamana 200.
jamana bi woro naam sisan olu bɛɛ ɲɛ b'an na subahana mansin la wallahi internet fɛ yan tiɲɛ makanyi a b'i n'a fɔ a jamana bɛɛ bɛ su in na jigila yan tiɲɛ bɛɛ ɲɛ b'an na sisan nin saga na wallahi u tulo b'an ma nka la o yɛrɛ don n'i yɛlɛla internet kan n'i y'a sɛbɛn jigila ɔhɔn i b'i ne de ye wallahi i ti foyi ye jigila yan ne kɔ ayi mais ɔhɔn bi ma jigila bila yan dɛ u mɛnna yan dɛ nka an ka jigila lakodɔnna bi diɲɛ bɛɛ kɔnɔ tiɲɛ ni ne ka waajuri kelen ye wallahi yan sangare jigila bi dɔn o t'an ka mara kɔnɔna ye ayi n'o tɛ n'i bɔra an ka mara kɔnɔ n'i ko jigila a b'i ɲininka dɛ tiɲɛ ko mara jumɛn a dɔn b'a man ca mais bi sisan jamana 260 olu ɲɛ bɛ ne sigilen la jigila yan olu tulo bɛ ne mankan la sisan jigila yan komi e yɛrɛ ɲɛ bɛ ne la cogo min na wallahi sangare makanyi o tuma o ye faso dɔla de ye ɔhɔn o ye faso kɔrɔtabaa ye tiɲɛ o ye faso dɛmɛbaa ye wallahi faso kan ka kɛ ne fɛ tiɲɛ sangare kuma kaɲi nka n y'o fɔ a ye anw bɛ lagosi min sɔrɔ an ka dugu taali la an t'o sɔrɔ diɲɛ dugu si la ayi abada ni banugɔtaa fɔra fɔle kɔnɔ bɛ bɔ ayiwa mun b'a la wallahi tiɲɛ anw bɛ ɲaɲɔgɔn nali banugɔ territoire bɛɛ wallahi ni ne sera joyila ni 20,000 ye ko n kun bɛ banugɔ kan ne bɛ segin kɔ Allahu akbar ne ma deli ka ne 20,000 ye banugɔ yan abada sabu n b'a jɔ n'i ye 20,000 bila n kun ka banugɔ sira minɛ o kɔrɔ ye n bɛ taa malo de kojugu malo b'a kɔfɛ ala k'an kisi o ma 20,000 kuna ne fɛ ayi abada o tɛ se o ni ne ka wari tɔ tora 20,000 ye ni ne ka kalandenw ko an ka taa banugɔ ne b'a fɔ an ka segin tiɲɛ an k'a ɲɛɲini fɔlɔ ayi a ɲɛ ma sɔrɔ o de la banugɔkaw ko kana fama ma dɛ na to kana bɔ an ye kana fama ma dɛ to kana bɔ an ye ni mɔgɔ min y'o fɔ ne t'a fɔ ɔhɔ ne t'a fɔ ayi ne bɛ ŋuna de ŋunani kɔrɔ ye min ye fɛn tɛ ne kun ka banugɔ sɔrɔ o t'a dɔn bafulu min bɛ ka kuma sisan a jigilakaw ɲininka ko joli don a dɔn maa ma ca dɛ gurupu min ka mankan bɔ wari de don tiɲɛ ni bari bi fɔ yan bɛɛ pɛrɛlen don ka wari bɔ kojugu kɛ siga t'a la mais ala ta la mɔgɔw ma sɔn sago ye dɔgɔtɔrɔ ala ta la mɔgɔw ma sɔn jama min bɛ ne nɔfɛ bi ka na u bɛna tɔ min n'u yan jigilaka bɛɛ t'u balo cogo dɔ la ayi nka dɔw y'a dɔn tiɲɛ dugutigiw y'a dɔn alimamuw y'a dɔn kosɛbɛ kɛ sangare n'o tɛ min kan ka faamu yan'a k'a fɔ a ka na komi a tɛna na sen la a bɛ na mobili dɔ de la o tuma n'a bɛ na an fɛ yan komi an den don an ti fɛn ɲ'a ma dɛ mais a bɛ se ka sɛ cogo min na an k'o ɲɛɲini dɛ bafulu ninnu tɛna fɛ ka bɔ bamakɔ dɛ a b'olu de lu ye mɔgɔ dɔ bolo wolobugu yan an k'o ɲininka dɛ o bɛ lu ye joli den o ka kan ayiwa dɔgɔtɔrɔ a ka wajulu nafɛn filɛ dɛ n'a ko ka wajulu kɛ dɔrɔn a nafɛnw filɛ nin ye a y'o k'a la dɛ nka n'a ti ja dɛ arajo b'an ka kɛsɛtiw tɛmɛ aw bɛɛ b'a mɛn arajo la yan mais ne ka kɛsɛti den kelen o den kelen n'a bɛ tɛmɛ ni kalo kelen sara k'a sɔrɔ wari ma sara arajo b'a tigɛ ne ka wɔlɔbɔ nin waya ka mɔbɔ nin waya balumakaw ka arajo tɛ ne ka kɛsɛti tɛmɛ a bada fɔ wari ni kalo kelen ni tile kelen yɛlɛla kalo kan u b'i wele telefɔni na sɔrɔ b'a tigɛ u jo t'a la n faso la nka u bɛ donso wani je yan fu hali donso t'u dɔn u bɛ artisiw je fu hali artisiw t'u dɔn nka faso jɔla ali u den ali u ka arajo u ma sɔn k'ale je fu ayi abada f'a ka wari bɔ sangare bɛlɛ ko arajo jɛdu bɛ fɛn musa tarawele o de ye ne ka kasɛti tɛmɛ fu san tɛ de kɔ n tɛ foyi d'a ma walayi a kɛra an ɲɛna tiɲɛ n'o tɛ tɔ ninnu wele wari siga t'a la wa ma ban dɛ an faso arajo dɔw ye ne ka wari minɛ u ma kasɛti di o haramu ye o janfa t'a ye Allahu akbar ye kabako ye tiɲɛ jigilakaw ala ye hɛrɛ kɛ aw de ye kosɛbɛ kɛ ala ye bonya kɛ aw ye aw bɛɛ de ta ye ne ye ni maa min y'i yɛrɛ ɲugu yɛrɛ la k'i yɛrɛ mabɔ o y'i se bɔ a la aw bɛɛ ta ye ne ye ne tigi bɛ ne la jigilakaw don walayi ne tigi bɛ ne la jigilakaw don ala ka yamaru jigilakaw a bɛ to ka wajulikɛlaw ye tele la fa bɛ kabako yan jigilakaw a bɛ wajuli min arajow la fa bɛ kabako yan jigilakaw n'i ye wajulikɛla minnu bɛ ye tele la o minnu bɛ ye arajo la fa kabakoyar'u la ko n'i y'o dɔ sigilen aw ka dugu la jigila yan n'a yɛrɛ woloden aw de mun yala ye de ayiwa baara b'u bolo baara b'u bolo o bɛɛ la balimaw murujugu y'a ɲini ka ne fa u tɛ se
Obana duma jugu ya yini ko kale ko jugu ku lafiya ani kama ko ala ga latike ka wona afaya kan meni here afaka na tebe me modo ga suranjera mun ma yini ko ga sera kala ka jamba hasbunallah utafazo joli fe wani mal wakil wani mal maula wani mal nasir ala ga kate ala ya amunya da am ka boko ya wajulu wallahi modo be jigire ya olu do ne ga wajulu me arjula olu kunna do fiyo ku nyebi dani ne raka wallahi me ne sigile aburo ya abralula aka to ka aka jika hayo abi mu gasa aka alafu ala ibu ya kanye mawalsi mo sangare ala ibu ya kede wallahi akuma ni ala ni be boya ke ni ala ibu ni here ni ya do ala aba here jidi ni ala ibu ni wasai ani here ni ma do ala ba ndara kila ka di dole ma ko jugu ke sangare toro ere ba ni ko na ma ademne ana ma wara demne wallahi e fi ser ka wallahi wala demne alo gida ay fu ser ka nyino kata amana joji jamaro ka amma fa mura malla wallahi amma ba ngamara kukuru marala amma ba ko joila marala amma ba ko mulubu marala ko jugu mulubu mara beka na kambe joila mara beka na kambe mari elejo beka na kambe mara beka na kambe sabo anya mfato kota sangare makai maso alaga yamaru maso le ai wiya nyini de kamaru jugu ti so wallahi ni bi da wa ban wakibi kuma tibi kono ko jugu ke bina mo sabo bi ka kuma tani ka bayala ma ko kai kan najini do kala ka ko do kala simala do kala ka yala ni ka kuma bane ati yundo ai fa ko ya me ka so anya fodi anga here kama wallahi ya do toro che ka che ni wa bu che fotanga wala ni mara ka bola abi ko ke chukutu ai jugo de fami nen de sangare lugu mana yo fade lugu mana na de tamana nyowe lugu mana ko adema mina ta jeyi la bi ko fe ika jedo hayi wa kodi ay mazara na mada aka ko tamana na mo be fe do de lugu mana na make no ya deme uyela la so safe do ko fali uyela falika lugu mana be falda jula dinga sigi me lugu mana ko fe nana teme jama kulubado la uteme na doni dron jama kuluba ko jama ma ko ko chena ko ni cheni ni daga de ukoje ekesi ni fa ko fe ni njoro wa shije be fali da jula esigi o ko fe ko ni daga de Allah akbar lugmana e kumame cheni e kumame lugmana ko adima ka kumame aywa kodi docteur uteme na o jama kulula global la uteme ne lugmana ko ekake fali da julu me bae ne ga sige ko fe dina na dajula fana kofe unena se jamakulu flana ma olu ko ko ni toroba ni daga de ke toroba shiye bi siri cheni ngo fe falla ko ni toroba ni dala fambe kuma kono toroba e kuma me denge kuma me toroba ko denge makana fa ai utuma no me toroba klewa kanna atwa ni nyefe ka denge ko kofe we fala ko sabanai unena se jamakulu sabana ma olu ko tiɲɛ la ko nu mɔgɔ fila bɛɛ kafiri de ko falifitini k'a bɛna falifa hayiwa docteur ayi de b'a k'aw bɛna falifa aw fila bɛ yɛlɛ k'a sigi k'a bɛna fali nin fa cɛkɔrɔba ye kuma mɛn den ye kuma mɛn cɛkɔrɔba ko den ma kana fili ayi u nana tɛmɛ min kɛ cɛkɔrɔba ko a denkɛ ma ko an ka jigin ka bɔ fali kan an fila bɛɛ ka jigin e ka fali ka juru minɛ an ka taama an sen utamuru sela minge unena se jamagulu na nama olu ko nunu ni nama dewe ko fali na ko lafiya yi abe ko ngomine asela katama ko ni nunu zara mama na selu shuga sabu nunu be yere fa shugo lu mana kuma me cheni kuma me lu mana ko adema kana fa haywa unena se sumuye lu mana ko adema ko ni ne je folo ne ye taminge e be ne ko fe falla ko e daga de ke mo ko ti falla ukote e na nye famille ne tare ko fe ko ne daga de ko ne to wa shige dense bla falda du ni klawa ga na nye fe e bla ko fe am na falfa am bla be tigere falma la fiya ko am na nye fa abika chukodi wali yazu bila ko ne je imoni yi ma tubutu aywa imoni yi ma tubutu akala bare nani ndo mimi ni fwango mtu che ala bare ukaka
sen na na duro kero ako kiyama kishi na kero sajaja ako doy mfana ni sisa aiwa kero ko ifana sen na ko nam kero ko ko ta chadake ta chadake asadullah ga nabi sina ga magrufushi nam kadri kero ko he ne che sen na na ka nam kiyama fwa chadake ko tesa nam شدت يا قريمي نيجي فني اكيد دليل شيء والله كيابتك الله اكبر من اي فني نيجي بكما يكما دام شيء دتك يدادي ادو ترى دون ايوه ابي تقولي ايوه الله نيا نقول لك امي امي مونغي اي نيا نقول لك امي امي مونغي فانو دتك ايوه فانغاندي دتك مدينه بالله لا جودو karamɔgɔ fɛn o fɛn y'a nɛni k'a mɛn a tulo la kafiri dɔ fɛ nafiri dɔ fɛ lahara ala bɛ yafa jamakulu hakɛ min ma o kelen kama hakɛ si t'o la i k'i nɛni k'a mɛn ka sabali wallahi a kɛ man di mɛ karamɔgɔ min bɛ se k'a nɛni k'a mɛn k'a da de o ma ka o man ca waliyazu billah heyi Seydina Umaru an ka faru o belebele a tɛmɛnen don dɔ silamɛ dɔ bɛ ka bulon min silamɛkɛ in ɲɛ ka a y'a ye Umaru ka namu kɛ رب أسنكها عمر فهمت شيء بس على إسلام دي عمر إسلام ونيموي عمر بنا بلوش يا بوالا بريك عمر كانوا بوالا أسنك جري عمر نن الله أكبر عمر فهمت إيه فرقو عمر فهمت عمر كنت فوفي أيوة عمر وتشكي شيء سامع عمر بقى لادري وتشكي بلومي عمر ما تشكي شرع بوالا عمر كوني عمر سنة لي هنا كم شرع جنيه بوغلومي لينا كم أيام فاني نعم بوسا دوبونيا فاني فاني نجينا على كحاجة كم فاني كم أيوة سامع نقولي على كحاجة بوالا بوسا دوبي جي نعم على كحاجة وفاني نجمي الله أكبر هجوكه نياتو شيء أنا بدر من يا براتي karamɔgɔ a ye to an ka dɔ to yen fɛn dɔ o ka kan mɔgɔ kana gɛrɛ i tɛgɛ kurulen ala la k'a sɔrɔ fɛn ka kɔnɔ sa ala o man ɲi a ye to fɛn dɔ k'an tɛgɛ kɔnɔ fɛn jumɛn n'u y'an to don an k'o furu n'ala don karamɔgɔ bɛ waso ɲɔgɔn na tɔɔrɔ min nana min kan i ka tile mɔgɔw fɛ an bɛ waso ɲɔgɔn na lahara n'o ye ni min ka tɔɔrɔ bonyana o de ye ɲɛmɔgɔba ye lahara sangare makan an ka tile mɔgɔw u ye e genge e bɛn'o kuma fɔ e ka mɔgɔw olu ye e fa neni e bɛn'o fɔ n'i ka mɔgɔw ye kungo kɛ ka nin fɔ la u bɛn'o fɔ n'i ka mɔgɔw ye bila tasuma na u bɛn'o fɔ o tuma an bɛɛ bɛna an da fɔ min da tɔɔrɔ mana juguya ni min da ye o de ye lahara don fatɔrɔ ye sangare karamɔgɔ o tuma aw ti fɛ an ka wasa sɔrɔ lahara wa an b'o fɛ a ye to an kɛ neni a ye to an ka dɔgɔya a ye to k'an lagosi a ye to k'an fɔ ɲɔgɔn kɔ an k'an dɛmɛ an k'an muɲu sabu lahara taara ko y'aw ma tubila saga ye sangare domina ala bɛna gundo bɔrɔtɔ wallahi sangare an kana bɛɛ kɛ an b'o kun dɔw da la ka o ka kan sangare wala wala silamɛw nin ye kɛlɛ baw de ye o don an nisɔndiyara ni nin kɛlɛ ye an nana min kɛ an taara dugutigi fɛ wallahi dugutigi ko an ma ko ne ɲɛ i bɔ i ka so ne de ka so wallahi silamɛ ɲɛfɔ an ye tiɲɛ kan kana maa ta fɔ ayi i bɛ cogo min na t'o cogo la dɔ fara a kan an b'i kɔ nɛgɛ ko k'a dabɔ ale yɛrɛ la a ko k'a daminɛ ale yɛrɛ la ko walayi i ye wajibi min dɛmɛ yan fɔlɔ i y'a daminɛ dugutigiw la o de diyara ne ye kojugu kɛ an b'a fɔ a n'o ka kan dugutigi sara t'an bolo sara ka ca ayiwa mɛ a bɛ ne kasi de wallahi dugu dɔw dugutigi de ye baara bɛɛ bila ne fagali kama o caman anw ka diinɛ dugutigi de ko k'a bɛ ne fɛ ne bɛ mun fɔ ala ye sisan kɛ ala tanu tiɲɛ ala fo ka barika wallahi a n'o ka kan dugutigi dɔw bɛ taa kɔnɔsɔngɔ la ko ne ma faga k'u tɛ jigin so u bɛ kungo kɔnɔ dɛ u bɛ sa kungo kɔnɔ yen ne taara kulu la dugutigi dɔ ko walayi ko n'a ma ne faga k'a tɛ jigin so don o don a bɛ ba kelen minɛ k'o kan kɛ a ye ba sera ba wɔɔrɔ ma n'a bɛ ba fɔ a b'a fɔ dɔrɔn ko ali a se ka ba kan kɛ ten a bɛ dugu ba n'o kɛra a b'a fɔ ko ne fatura a bɛ gɛrɛko bila ka na o kɛra ne filɛ ni ne bɛ o bɛ na ka na sɔrɔ ne bɛ u tɛmɛ o tɛ kuma ba wɔɔrɔnan fagalen tile wɔɔrɔnan o nana min kɛ ko karamɔgɔ ale ne ko foyi tɛ la mun bɛ yan bi yan dɛ aw ba hɔ de n b'a kɛra dɛ an ka ɲɔgɔn ye dɛ ko ne ni an ka karamɔgɔ ani an ka dugutigi karisa an bɛ kungo de kɔnɔ ye ni an kɛ wɔɔrɔ ye don o don an bɛ k'a ɲini k'i bɔ yen ba bɛ kan tigɛ ni tɔgɔ ye
ale bila ko na filɛ mi sɔrɔ ya wɔɔrɔ bɛɛ la tiɲɛ a tɔ ye balikɛlen y'an bolo ye u t'o ni ko min ɲininka ni bali wɛrɛ b'i bolo ayiwa la akbaru ayiwa ala ka kɛ ten ne ko cɛ ma n ko i b'a fɔ a ka dugutigi ye a ka sabali tiɲɛ a ka jigin ne ta a b'a ka nafolo cɛ tiɲɛ a b'a ka nafolo cɛ o kuma fɔra min kɛ na a taara o fɔ dugutigi ye kojugu ko cɛ balolen bi a hali bi foyi t'a la ala kunkolo m'a dimi o ye ba wolonfilanan fa halisa o fɔlen o sɔrɔla ka jigin tiɲɛ o jigili min kɛra an ma tɛmɛ tile 3 ni 4 kan na bananin dɔ de y'a minɛ tiɲɛ a ye mɔgɔ bila ko ka ne wele dɛ ale ma kɛnɛ a jigila a jiginnen ayiwa k'a ma kɛnɛ ne nana a ko tiɲɛna ko ale kɔni ma kɛnɛ ko ale kɔni tɛ bɔ a la mɛ ko ne ka yafa ma ko a ye ko dɔw kɛ ne la ka kuma ninnu fɔ na ne ko ne yafara don ma ko ne tun t'a fɛ ka ba in bɛɛ faga ye ayi ko mɛ kɛ tigi dɔ sogo i kana dɔ d'an ma an b'o fɛ kojugu kɛ n'a ma ɲɛ k'a kɛra tan ko ne yafalen don a sogo ka di dɛ a ko de ko ne ka bɔgɔ d'a ma bɔgɔ ne k'o tamoli la k'o d'a ma ale k'o mun a farikolo la k'ale bɛ kɛnɛya na ale kɔni tɛ fɛn dɔn ko hali n'a kɛra bɔgɔ ye a y'a bɔ k'a bɔ wa ne ye bɔgɔ min ta k'a d'a ma ma diɲɛ ba k'a la ayi walahi a y'o ka tulu la a kɛnɛyara sangare bara caman ta ne ma foyi k'a la c'est-à-dire a don yɛrɛ tellement que denmisɛnya bɛɛ ne t'a fɛ a ka kɛnɛya yɛrɛ ayi mais ni yafalen tun a ma ka kɛnɛya la mais ne tɛ fɛ a ka kɛ ne farala k'o kɛ quoi tiɲɛ mais ne ye bɔgɔ min d'a ma a wulila wallahi bolo barikama ta o a wulilen a ko mɔgɔw ma ko mɔgɔw k'u senmɔni senna kuma caman caman fɔ tiɲɛ mais o kɔfɛ a fatura ala kibaru a bɛ taa o a ma se ka ko a fɛ fiyewu ayi ba falen cɛ an ka dugutigi de ye ne histoire yan wallahi ko yan ye n ta ye don min mana ɲanga da silamɛ a ɲɔgɔnna man ca an bɛ dugawu k'a ye wallahi an minnu bolo kɔnɔ a ye dugawu k'an ka dugutigi tiɲɛ an bɔra yan tugun an taara an ka alimamiba fɛ yen sigilen filɛ n kɛrɛfɛ tiɲɛ anw bɛ taa dugu min na ni alimamiw b'an bisimila o ka dɔgɔ dɛ alimamu t'an fɛ dɛ wallahi ne bɛ siran ala ɲɛ tiɲɛ ne bɛ siran alimamiw ɲɛ dɛ i y'o fɔ kuma wallahi ayiwa wallahi ne bɛ siran alimamiw ɲɛ ayiwa o tulo b'a la o ne n'u tɛ sɔn ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ si ayi parce que an ma ɲinɛw kan ayi o man ɲi an ma ɲinɛw kan ɲinɛ tɛ kuma dɔn an tɛ taa fankelen fɛ yɛrɛ de abada mais k'a sɔrɔ anw bɛ kɛ u ka baara nɔgɔya de kojugu parce que olu bɛ misiri kɔnɔ olu tɛ taa yɔrɔ la ayi anw bɛ kɛ ka mɔgɔw de wele ka na ala ma kɛnɛ ma u ka da ala la mɔgɔw b'u sɔrɔ misiri kɔnɔ yen tiɲɛ bon n'anw n'olu ma bɛn a bɛ ɲɛ wa mais anw bɛ jigila alimamiw ko nɛgɛ bisimila wallahi a ko ten an b'i fɛ wa an bɛ kɔ i ko cogo di a taara tile nɔ a y'a fɔ wa an y'o sɔrɔ kɛnɛ o kɛnɛ kan a ye ne kɛ ɲɛmɔgɔ ye wallahi a caman jigilakaw a ye dugawu kɛ nin tɔɔrɔ fila in ɲɛ kojugu ala k'u mɛsi la an ka foli b'u ye o ka kan an ka dugawu b'u ye o ka kan mais o bɛɛ la dɛ naam o wa kɛra baara ye sababu min y'an se yan ayiwa n'o y'an balimakɛ ye Madu tiɲɛ an ka foli b'a ye a n'o ka kan a ye ne mankan mɛn arajo la ka wuli ka boliboli nɔfɛ fo ka ɲini ka ɲɛ ɲɛna min kɛ k'a ɲini bɛ n na yan bon ala fana sɔnna n na wallahi an ka foli b'a ye a n'o ka kan ɲini ala fɛ a bɛ min fɛ tigitigi ala k'o d'a ma amin n'an bɔra yen an balimakɛ bi yan ayiwa n'o ye an ka seko ye seguba an ka foli b'a ye a n'o ka kan an taara fo an ka silamɛya y'an nege mɔgɔ bonya de la tiɲɛ a ko an ma ko an b'i lamɛn ayiwa don o don a ko ten an dalen b'i la dɛ tiɲɛ an b'o faamuya la wa an jigi da min kan k'i bɛna jamana in jɔ yan sangare ko an ka dugawu b'i su ni tile a y'a ka fɔta fɔ a ye fɛn caman fɔ an ye tiɲɛ nka nin foli bɛɛ kɔfɛ tiɲɛ fɔ n teriye tɛ teriya sa ayi abada dɔgɔtɔrɔ a ta kelen kelen an ka dugutigi an ka alimami an n'an ka seko jigila b'o bolo jigila de b'a bolo wallahi ni jigila gɛlɛya ma ban ala tɛ mɔri tɛ aw don n'a banna ala n'o tɛ mɔri n'o tɛ aw don sangare ala ye jigila gɛlɛya tile d'a ma k'a nɔgɔya tile d'a ma an bɛ mun kɛ sangare k'a dayɛlɛ dɔrɔn a b'a bolo dɛ ayiwa wa a bɛ ɲininka lahara dɛ a ye dayɛlɛ an ka taa dugutigi ye dugu bɛɛ ɲɛmɔgɔ de ye ni mɔgɔ min m'o bɔ ɲɛ i tɛ se ka wele ko silamɛ abada silamɛya la tiɲɛ
sabu ɲɛmɔgɔ o de kan ka bonya wallahi anw ka misiri alimami ye ɲɛmɔgɔ de ni maa m'o bonya i tɛ silamɛ ye ayi i t'a ye o tɛ ɲɛmɔgɔba fila ye wa kosɛbɛ kɛ o ɲɛmɔgɔ fila ani murutitigi ɲɛmɔgɔ yan n'olu ma bɛn ɲinifɛn tɛ sɔrɔ wa n'olu bɛnna n'olu ye hɛrɛ kuma fɔ mɔgɔw ye ka jugu fɔ mɔgɔw ye jugu gɛlɛya dɔ bɔ a la kojugu kɛ a bɛ ban o hali ne famani a ma olu mɔgɔ saba don cɛ heyi u tulo b'a la o u m'u jɔyɔrɔ kɛ dɛ u tulo b'a la n'u y'u jɔyɔrɔ kɛ walayi ne tɛ fama yan ayi i bɛ se ka na yɔrɔ ka jan mɛ walayi n tɛ fama ayi o jɔyɔrɔ ye jumɛn ye dugutigi n'a ɲɔgɔn ka ɲɔgɔn wele u k'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an ne ka fama ma a y'a wele cɛ mɛ o cɛ wele ko dugutigi ko tɛ min ko kojugu ne faw de don n'u ye n wele hali ni min ka sen la n y'o na wa siga t'a la wallahi nka n'olu fana y'u sigi woloma na k'a fama ma dɛ ne tɛ wele u m'a bɔ i ka ŋolobu k'i ka na ayi o t'a ye n'u wele n tɛna ayi an bɛ taa fɔ ka wele fɔ jigilakaw de ka wele n'a ma mun mɔgɔw ka sɔrɔ jigilakaw fɛ o don vraiment tiɲɛ na an b'a ɲini u fɛ dugu in y'an ka dugu de ye u ka kuma mɔgɔw fɛ ni hakili dayɔrɔ wallahi pour que ɲinifɛn ka se ka sabati tiɲɛ k'a ɲini dugudenw fɛ an k'an ka dugutigi bonya an k'an ka alimami bonya an k'an ka diinɛtigiw bonya n'o kɛra an mago bɛ min na o bɛ ɲɛ sɔrɔ wallahi bonya tɛ yɔrɔ o yɔrɔ lafiya tɛ yen abada bonya tɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka nɛɛma tɛ yen bonya tɛ yɔrɔ o yɔrɔ yafa tɛ yen hinɛ tɛ yen wa silamɛya tɛ yen sangare an ka ɲɛmɔgɔw bonya dɛ e ba wa di a bara ten an ka taa an ka ɲɛmɔgɔw bonya tiɲɛ n'an bɔra yen sa fane naam an bɛna se an ka belebele ma n'o ye n ka cɛkɔrɔba ye o jɔnni ye Badirisa hayiwa Damale n b'a fɔ a n'o ka kan ayi rasulullah sallallahu alaihi wasallam taslim karamɔgɔw hayiwa an ne ti ɲɔgɔn ye lahara dɛ ayi damine an ti ɲɔgɔn ye lahara ayiwa sadi ne ye ɲɔgɔn ye lahara maro bɛ yen adama di la maro bɛ yen ayiwa mɛ karamɔgɔ an tɛ se ka min fɔ ni ala ye kalanden dɔ d'a ma o sera k'a fɔ mɛ pourquoi an tɛ se ka fara k'o dɛmɛ de mun an b'o lagosi mun an b'o bi mun an b'o dɔgɔya pourquoi hayiwa sabu an tɛ silamɛya de fɛ heyi n'o tɛ n ma se ka kɛ o tɛ baasi ba ye i ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se ka kɛ e k'o dɛmɛ bɔ de kojugu kɛ baara bɛ o ɲa y'an ɲini ka ne bi tiɲɛ karamɔgɔ a bɛ ala bolo dɛ Tiɲɛ. ne yɛrɛ bɛ ala bolo nka a bɛ masa in bolo bolojugu ni ka boli kojugu kɛ sabu ala ko min an ma se k'a kɛ ala ko min ne bɛ ko k'o kɛ ala y'o seere a yɛrɛ y'a seere an ma se ka nɛmɛ ala k'a sara e ba wa di ale sa y'a yɛrɛ dɔgɔya ka muɲɛ k'a yɛrɛ dɔgɔya ka kɔrɔta a ta kelen kelen a feere o ne yɛrɛ b'a fɔ dugu dɔw waju la n ko tuso sa yɔrɔ ka jan e dusukun koli sa n'o tɛ n'i se k'a ye ne bɛ jɔyɔrɔ la a ka jɔ ye kojugu fɔ bamakɔ a k'a jija a tulo ka kan a kana to mɔgɔw k'an fara dɛ ayi o man ɲi nka n ye min fɔ surɔ misiri da la n bɛ segin o kan dɛ karamɔgɔ minnu bɛ yan a bɛɛ n dalen na kuranɛ na n'an ma fɔ ka tiɲɛ fɔ an ka dugudenw ɲɛ yan ni ne tora ka n'a fɛ yan dugudenw bɛ tigɛ a la dɛ kojugu kɛ parce que n'i ye tiɲɛ fɔ dɔrɔn u b'a ye k'a fɔ aw tɛ tiɲɛ fɔ ayi o tuma depuis sisan an ka to ka tiɲɛ f'u ɲɛna kosɛbɛ kɛ n'a y'o f'u ɲɛna ni ne tora ka kuma u b'a fɔ ko an ka bada yɛrɛ de fɔ an ɲɛna yan tiɲɛ dɔgɔtɔrɔ o bɛ taa n'a sabati walayi mɛ ni ne tora ka na n'an ma to ka tiɲɛ f'u fana ɲɛna yan ne ka kumaw ni a ka kumaw mana gɛrɛ ɲɔgɔn na kunfin fɛ a bɛ kunfin tigɛ a la dɛ tiɲɛ walayi n'o kɛra a tɛ to sɔrɔ ka dun dɛ ayi abada ɔ depuis sisan an k'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna o ka kan tiɲɛtigiw bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ de wa tiɲɛtigiw kan ka ɲɔgɔn ye sanga bɛɛ la walayi an ka kuma pour que an ka lafiya sa ɔhɔ an ka foli bɛ Badirisa ye a n'o ka kan a dɔgɔkɛ baba an b'a fɔ e baba tiɲɛtigi dɔ don ka dugawu k'a ye ayiwa an ka mɔlɔbulu alimami heyi an b'a fɔ o don a y'a yɛrɛ ka pilasi bila pewu alimamiya bame k'a denkɛ bila o kan a n'a mɔden ko ne ka mɔgɔw se tiɲɛ kɛra an ɲɛna misiri kɔrɔ ye kɔni ayiwa seli baale n ko alimami dɔw bɛ kɔrɔti bɔ ɲɔgɔn na alimamiya nɔfɛ tiɲɛ ne kɛra mɔlɔbulu ta ye bi ɔhɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullah Allah n ko silamɛya ye baliya diinɛ o don silamɛya ye nasiya ni kɔnɔjɛlɛ diinɛ walayi hasidiya t'a la sa abada an ka foli bi an ka alimamiw bɛɛ ye walayi o n'o ka kan o kɔ tɛmɛnen kɔ fana ɔhɔ an ka madrasa karamɔgɔ fɛn o fɛn b'an ka mara kɔnɔ an b'u fo o n'o ka kan n'an bɔra yen naam maabɔ minnu bɛ yan n tɛ ɲinɛ o kɔ a ta kelen kelen n dɔgɔma ɔhɔ ali sanjaja n b'a fo kosɛbɛ o don maabɔ bɛɛ tɔgɔ la kojugu n b'ale fo a n'o ka kan a ye n kanu ala kama walayi a n'a ka duden bɛɛ a n'a ka musokɔrɔba tiɲɛ ka dugawu k'u ye
dɔgɔtɔrɔ k'a ɲini u fɛ walahi mais ɔhɔ olu ye maabɔ ye ye nka olu bɛ dɛmɛ min kɛ ali ye silamɛya dɛmɛ na ɔhɔ hɔrɔnkamalen m'o kɛ mara kɔnɔ yan o ka dɔgɔ dɛ hɔrɔnkamalenw jo t'a la nka ɔhɔ o n'a ta bɛɛ mi tiɲɛ fɔ maabɔw ye kojugu kɛ ayi a bɔra ti an ka taa tiɲɛ f'u ye dɔgɔtɔrɔ kamara sariya lajɛ ɔhɔ n bɛ tiɲɛ f'u ye dɛ tiɲɛ n bɛ tiɲɛ f'u ye ɔhɔ ala kira ko sɔlɔlahu alaihi wa sallam wa salim taslima a ko ni diɲɛ wuli sera ɔhɔ diɲɛ wuli waati mana se naam ko jeliw bi sa ɔhɔ ɲamakalaw bi sa naam kumakɛla bɛɛ bi sa ɔhɔ funɛw bi sa tiɲɛ gawulaw bi sa naam a bɛɛ bi faatu ko n'olu bɛɛ sara ɔhɔ ko dɔnnibaw bi sa tiɲɛ dɔnnibaw mana sa ɔhɔ ko dɔnni bi sa tiɲɛ ko n'o sara ɔhɔ diɲɛ bi sɔrɔ ka wuli sangare kana yɔrɔ mɔ dɔ da wala wala ka taa arabadon ɔhɔ disons taratadon tiɲɛ ɲamakala bɛɛ bi sa tarata a bɛɛ ayiwa dɔ bɛ n'a fɔ ko tarata nata yan ɔhɔ n kɔnɔ dɔɔnin u t'u labɛn ayiwa kulo b'a n'olu bɛɛ sara tarata ɔhɔ araba dɔnni bi sa dɔnni yɛrɛ jiginna araba a bi faatu o araba kelen lahakibaro ala kana faatu dɔnni mana faatu ɔhɔ alamisa dɔnnibaw bi faatu naam dɔnniba karamɔgɔ bɛɛ n'o kɛra jumo don ala bɛ sɔrɔ ka diɲɛ wuli lahakibaro mamadu ko ten ayiwa e de bɛ ɲɛna dɔnniba an ka walawala ye dɛ dɔnniba a tɛ ne k'a di yan mɔ tɛmɛ ɲɛmisɛn ɲamakalaw ka sali ye mun ye ayiwa u kulo b'a la ne ka baara ye wajibi ye tiɲɛ ɲamakala kamana de kan ka n'i jɔ ka kuma ne la badara ali tiɲɛ dugu dɔ bɛ yɔrɔ in na ko wajibi tɛ kɛ yen k'u b'i fa n bɛ fɛ i ka taa wajibi kɛ yen ala ma kan ne den tiɲɛ o de ye jelikɛ ɲɛnamayalen ye a kulo b'a la ne bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ o yɔrɔ bɛɛ ka ɲɛnamaya kun ka t'o wajibi kɛ tiɲɛ o ye dɔnni ɲɛnamayalen ye ni ne fana o wajibi kɛ k'o ban o ye dɔnniba ɲɛnamayalen ye o ye ne yɛrɛ ye mɛ ni mabɔ kɛ kulola ne la ko badara ali kan ne tɛ ni ne ye 1000 d'a ma a b'i da de o ye ɲamakalakɛ salen ye a ma ban dɛ o ye ne ka dɔnni satɔ ye wa ne bɛ faatu fana o dugu jɛ sabu ni ne ye jelikɛ natɔ ye ne bɛ 2000 ɲini k'o bila walima ka 1000 ɲini k'o bila n ko n'a nana n b'o d'a ma sabu a tɛna dɔwɛrɛ kama wari kɔ ne bɛ se min na ne tɛ bila o la ayi abada ne bɛ se min na ne ma bila o la o bɛ tila ne la dɔnniba ne tɛ mɔgɔ tɛ mɔgɔ ɲɛna baden sa ye mori ye i bɛ na de ha dirisa dama dɛ n bɛ muso nɔfɛ muso somɔgɔw k'a ti di yan fo n'u ye sɔrɔ k'u b'i fa muso tɔgɔ ye mamu i fɛ i ka baara tile 3 a ka na n ka so n'o kɛra ni dirisa ye wari bɔ i b'a fɔ n tɛ wari fɛ ne bɛ muso in de fɛ kojugu kɛ a bɛ na muso gɛngɛ ni o gɛngɛli man ɲɛ a bɛ taa dalilu ɲini o y'a ɲɛnamaya ye dalilu bɛ ɲɛnamaya wa a tɛ faatu sagare badara mais kumakɛlaw de bɛ ka na faatu don jeliw bɛ ka sa ɲamakalaw bɛ ka sa n'olu sara dɔrɔn dɔnnibaw bɛ dɔnni bɛ sa dɔnni mana faatu dɔrɔn dɔnnibaw bɛ faatu dɔnni sɔrɔ dɔrɔn mais anw ka alu ale ɲɛnamayalen don tiɲɛ ale de bɛ ne su ka bila n ka wajuli la kojugu walayi n'o kɛra ne ka wajuli bɛ taa ɲɛfɛ jagoya la n bɛ dusu sɔrɔ siga t'a la n'o kɛra ne bɛ ɲɛnamaya wa ale bɛ tila k'a bolo dɔn kun ka ne tɛmɛ ni wale ye n bɛ silamɛya dɛmɛ walayi hali ni mugan dɔrɔmɛ mugan hali n b'a kuma don ala ka n'a sara ami o tuma jeliw ka ɲɛnamayali o de bɛ diɲɛ ɲɛnamaya olu b'an lasu ka bila fɛn na an bɛ se min na nka n'u y'an bila fɛn na an tɛ se min na an bɛ se min na a bɛ taa k'an na akibaro ayiwa u tulo b'a la ɲamakalaw valeur ka bon kulonkun fɛ ma ɲamakala valeur ka bon kulonkun fɛ ma kulonkun fɛ tɛ dɛ ɲamakala de kan ka kɛ ni kuloli ye ni dɛmɛ ni ladiriya ye a ɲɛɲini i bɛ kulo min na a k'a sɔrɔ i y'a dɔn danbetigi don walayi mais ɲamakala bɛɛ ko ne tɛ kuma marabolo la ayi hali bɛ kuma bɛɛ la bɛɛ ma ɲɛnamaya abada sagare ni ɲamakala ye forokɛtigi ye ko kulo bɔ hamurukɛ mais forokɛ de ye mɔrikɛ ye ayi o tɛ o t'a ye waritigi mana wari bɔ ka ban kan warijɛ don warijɛ de ye waritigi ye ayi a ye mɔgɔw bila fɛn na ɲamakalaw bɛ se min na pour que dusu ka d'u la a ta kelen kelen n'o ma kɛ mɔgɔw bɛ se min na a bɛ tila mɔgɔw la ala ka yamaruya n'o kɛra mɔgɔw la o bɛ fɛn wɛrɛ kɛ e k'a kɛ n'i ye jelikɛ natɔ ye i tɛ foyi miiri bilen 200 sɔrɔ cogo kun ayi o t'a kɛ cogo ayi abada
abisemina blola asuga blola ni ya blo wati mi dele wala mishiti mi dele mishila batiki ga dele bala sagati ga dele sagala mi mo mi ga bare wajuli tabarika wari ni jigila tani tu wakale so woro bele ai amara kuma jigila en faso le nate wakale tabarika o so woro bele ai abada tisoro ai ayo do me wajula ku dala 24 la je ai wori bele de ki mo woro wallahi akala siro aya ku to fale ai otoreno ai adonde sare me jigila ko ni faso mo woro ba body adu da ba do ayo ai yeah sare kuma mi fo mi fo ka ni ni makaro fe o bi tuko mi na ya ku jija wallahi nto mo exemplaire body ale meri jiga ni makara ka do ala ka baloleto no e kamara ye bele forces na bele ne ka so abini nyara na kedro ka ni nga ka buke sangare wallahi ni makara bitane fe billahi khawaf na bako ka din di do ma ko tan di to sangare akbaro abaga baro ko na bele do ma ita fo bi ko ga bata no abisi ni do do ka din sen ni wafa sangare jeri ni makara Allah akbar haywa global okuma alu nyoma ya ledo mi fe to ga nyoma ya ko jugu alu mi fe kana fatu sabu ni sara domi ordugu jenne ka wadi dom bisa no ka ordugu jamisa ordugu jenne ka jebu bila la akbar aywa Allah ya jewu bu alu barabi bolo ni makalo de ko bila lawo Muhammad Mustafa ya ni makalo do no fika fam Allah akbar Muhammad ya ni makalo do abrati wo kiya to publicité ka afa Muhammad le fe ko jugu ke ati ni makalo ya Musa tabale okumeta Isa bora okumeta makalo ya ko jugu Muhammad ya ni makalo de fay ke abadra sajaja me ananga wadu makalo mu manga ai adoni ba utekele yete mo ko ma fa ni yorne dulumo wala anga la ja doni atede ka diamo teme nyimse hal barike wala kabur do ko mo ko sanare kadra man de sanare ko ce ya kabur jola bila adono bi deli ka kabur kuno aba vega suya sare aha suri fere na kima ne yoro ba dia hal kabur do wari ana da ko ne ko ko ne wari do ne wari aywa Allah rabbi so ngade liyo sare fanake aywa ana foli bi mo ko ana foli bi ko so be o ya ndo nya ala ko do yi ami ndoma abe mi fe tiki ala ko dam ami kira da bonya kamo ami sallallahu alaihi wasallam aba wa na mo e fane nam ami foli yi shi fane ta da ko sana ami foli yi shi no kaka kenge nya an ba mun bor ko so nenena an fa mun na nenena haywa an ga foli buli wallahi ba me uyu de bunye je nya ni na ba fe bara mun ma an ga na boya fi fu ka kenya ami ala ka kete ala ka kenya so ta me fa ami ala ka na mo shi ami aya de bunye ala ka bunye ami aya de kota ala ka kota ami an de mun me tuka fa ala ka tuka jawla ami ala ka faso no ba ami ala nya ni fe akulo ba lawo sebe i ala mi je demo demo na bo jigila ko ya kata wori ni na tuka fe nam faso doli na volo ala udama ami akana ami ni min dara ni faso doli ko to ko ala kano deme aya ni munu fana tara faso doli na volo nyini ni mo so la jigila ka bare jugu do ko la ala o tigi tache ami ala anya nyini fe don bo ka boya ami famo ka boya watu ka boya ala o kika kamo ami sangari aba wadi atakelengele na muso nun cesirla turo atakelengele almamere ko be muso nun musuli be fa be cesirla be foli bula ko dine be ambala ka wadi wala foli bula ko wallahi aywa ko fa fengi dine ayi ote kunu wara ke ko fe fengo fengo ni muso blara ko fe afa bando abara bi chere mo dalu di masa ni yoron de kana mondo da wala bomono ngako mako ni ya mase ka na ba ba mi lo ayi ndodo ko muso ti ko moyi ko bi sen tai
fɛn o fɛn mana kɛ ten barika bɔr'o la hali ni ala ko don fɛn wɛrɛ ko tɛ min ye ni muso sen dɔ la a bɛ ban barika t'a la muso ti fɛn min na denmisɛnw ti fɛn min na barika bɔr'o la hali ni ala ko don jango ala ko tɛ min ye ɲɛtakun t'o la o ni kɔmɔtigiw kun y'a dɔn ko ni muso ni denmisɛnw b'a la f'a ti dabila diɲɛ kɔnɔ olu tun b'o dɔn a la mais ala ti sɔn fiyewu k'o yira olu la ayi f'a ka ban de an balakaw jigila musow ko k'a fɔ dɔnniba k'aw barika da k'aw wale ɲuman dɔn wallahi ne a k'a jija hali bi an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw la a k'u bonya a k'an ka dugutigiw bonya n'o tɛ k'o taabolo ma ɲi bilen ayi a man ɲi k'o gɛlɛyara silamɛya lafura silamɛya lagosira silamɛw lagosira jamana lagosira jamanadenw lagosira alimamuw dɔgɔyara fɔlɔfɔlɔ walayi ni muso kun jigira dugu dɔw la a bɛ so siri de ka dugu fila taama pour que ka dɔnnibaa dɔ ɲini ka na den tɔgɔ wele o don dɔnnibaa tun b'u ye o don mɔgɔw tun b'u suli dɔnnibaa ye o don mɔgɔw tun bɛ ɲɔ cɛ ka taa di dɔnnibaa ma nka bi dɔnnibaw kɛmɛ ka dugu bɛɛ fa an sɔrɔla k'u dɔgɔya a da t'o la an y'u dɔgɔya ayiwa an y'u dɔgɔya mɛ k'a sɔrɔ kira sallallahu wa sallam a ko dɔnnibaa cɛtigi ka sunɔgɔ ka kɔrɔndɔ k'o baraji ka bɔ ni kunfili ka nafila ala kan 100 su kelen dɔgɔtɔrɔ i tɛ seli la dɛ dɔnnibaa dalen sunɔgɔ la n'a ko hiri sunɔgɔ k'o baraji ka bɔ ni kunfili ka jɔkoba 10 su kelen ala kibaru kira ko ten ala ka yamaru a dalil'o jumɛn ye a ti ko kunfin min bɛ seli la e bɛ ka seli kunfɛ ka taa a minɛna a ma minɛ ale to ayi kabila ni baara ye to ayi seli suna ni farala ye to e kɔni b'a kan ka taa ten ko dɔnnibaa min bɛ k'i repose n'o bɔra sunɔgɔ la n'o ye jogo 2 min kɛ k'o bɛ kɛ ka ɲɛ ala b'o de minɛ sangare ko ala bɛ kɛ ka ɲɛ fɛ ni k'a kɛ ten ye bawade ala tɛ ten fɛ a ta kelen kelen kunfin ta ye ten ye dɔnnibaa dun ta ye dalilu b'o bolo k'a kɛ a y'a ɲɛɲini dɛ dɔnnibaaw ka bon dɛ dɔnnibaa ye fɛnba de ye o don dɔnnibaa ka bon a ɲɛfɔ hali balagamu wulila ka taa k'a bɛ taa musa halaki jibrila y'a ka dɔnni halaki a kunkolo la kosɛbɛ mɛ a bɛ jɛn don min ala y'a ka dɔnni bɛɛ bɔ a kunkolo la ka sɔrɔ ka jigin sangare dɔnni ye fɛnba de ye wallahi dɔnnibaa kan ka bonya mɔgɔ y'i suli mɔgɔ o mɔgɔ ye kɔrɔnɛ a y'a denkɛnɛ cɛ min kunkolo la n'i y'i suli o ye i ye kɔrɔnɛ bonya sangare wallahi kuma ka ɲi olu de b'an bolo bi fila dɔrɔmɛ la dɔgɔya an mago t'u la o ala jabali e ka telefɔni kɔnɔna filɛ ba fɛn si bɛɛ b'a kɔnɔ u bɛ caatiriw bɔ ka forokɛ dɔ bɛ don e fɛ e bɛ kɛ alimami ye muso dɔ bɛ dugawu ɲini e fɛ e bɛ kɔnɔ da o la caatiri la ka silamɛw lagosi ka silamɛ lagosi ala k'o laji dɛ cɛ dɔw bɛ forokɛ don kulisi foyi t'u la forokɛ jɛman kɔ u bɛ misiri jouer f'u bɛ silamɛw tɔgɔ ta n'o ye alihaji ye ko maa min ye hiji kɛ maka cɛ min ye hiji kɛ maka o b'o dɔnkili ta ko laji k'o dɔnkili da ko alaji cɛ bɛ forokɛ kɔrɔta k'a kulisi langolo bila foyi t'a la ka silamɛw lagosi ka silamɛ lagosi dɔ bɛna fɔ k'ale ye mori ye o sigi bɛ wɔrɔ ninnu ɲɛ caatiri ni filimuw la muso dɔ bɛna moriya k'o fɛ kɔnɔ bɛ da o la morikɛ fɛ k'an lagosi ka muru lagosi ala akubaro silamɛw an t'a lajɛ ala ka n'u sara an t'a lajɛ an dacogo man ɲi dɛ fɛn o fɛn dɔgɔyara an fɛ o bɛɛ ye ala ko ni diinɛ ko ye ala akubaro fo ka taa kafiriw ka sariyaw bonya hayiwa ala ka artikiliw ɲinɛnkɛlaw bɛɛ kɔ mɛ artikili min bɛ mali kɔnɔ yan o de bonyana sangare tubabu ka sariya nana de anw fɛ mali la yan ka n'an ka silamɛya dabila mɛ an t'a dɔn ala akubaro dalilu ye jumɛn ye abarati u ko sariya la ko muso furu tɛ siri abada mɛri sariya la mali sariya la n'o ye artikili ye nansaraw ka artikili ko fɔ muso ka se san 18 ma o b'a ɲini ka sigi la ni muso min ye den sɔrɔ ɲɔgɔn den sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma san 18 sɔrɔ jamana sariya ye mun da k'o kan ka k'i la o tuma san 18 n'o tɛ furu tɛ kɛ mɛ san 18 yan'o cɛ gɛlɛya bɛ ka kɛ sariya ye mun fɔ o kan o tuma sariya nana mun kama ka n'an ka silamɛya de bi ala k'u dɛsɛ bɔn o kɔfɛ o ne bɛ télévision ye ani arajo ko n'i fɛra dugu o dugu ci dugu musow nɛgɛ denmisɛnw nɛgɛ n'i y'olu sɔrɔ dɔrɔn ko dugu sɔrɔ dugu b'olu bolo o nana ne télé ni arajo ye ani téléphone ka jeunes k'a kɔnɔ téléphone k'i baarakɛla ye tuma min appel dama u si tɛ ɲɛdɔn a la mɛ a kɛlen dɔnkiliw bɛ k'a kɔnɔ finiw bɛ gosi a kɔnɔ videow bɛ yaala photo bɛ taa a la musow bɛ sɔrɔ denmisɛnw bɛ sɔrɔ n'olu sɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka fɛn dɔ dilan sisan denmisɛnw bɛ to k'o lajɛ o b'u tiɲɛ
muso b'o lajɛ o b'u cɛ n'u tiɲɛna an mago bɛ k'u mara cogo min u tɛ sɔn ka bilen o de fɔ k'aw yɛrɛ ye gabaw ye n'o kɛra a ka silamɛya bɛ tiɲɛ a bolo a ka mara bɛ tiɲɛ maa tɛ se k'a denw ye ala n'a kibaru a kɛla baara ye o nana dɛ walayi a tɛnɛni b'an bɛɛ ka so tiɲɛ ale ni bulon bɛ ka so o de y'an ka so ci baa bi la tiɲɛ sabu a ma fɔ o nana ni interinɛti fana ye sanni o bila tiɲɛ ayiwa interinɛti fɛn siyɛ bɛɛ b'a kan kosɛbɛ kɛ ka na ɲagami k'a fɛrɛkɛ k'an nege walejugu la k'an denmisɛn an ka denmisɛnninw ci k'u halaki n'a fɔra e bɛ taa baarakɛyɔrɔ la sɔgɔmada fɛ fɔ su fɛ e tɛ na e n'i den ka ɲɔgɔn ye tɛ tɛmɛ ɛri 2 kan su bɛɛ kɔnɔ walima tile bɛɛ kɔnɔ e den bɛ taa baro kɛ minnu fɛ tile tɔ bɛɛ kɔnɔ ɛri 12 o bɛɛ ye kafiri janmɛdenw ye e den bɛ se ka dilan wa ayi abada e bɛ se ka sigi den na cogo di ayi dɔnniba o de la an bɛɛ ka mara tiɲɛna foyi tɛ barokɛyɔrɔw ni gɛrɛw kɔ walayi ne tɛ mɔgɔ tɛ man tɛ foyi si ayi e bɛna waati 2 min k'i ka so e den b'i lamɛn sanga 2 kɔnɔ a bɛ ka sanga 22 kɛ ka wɛrɛ mɔgɔ wɛrɛw lamɛn k'u minnu bɛ k'a tiɲɛ ala kibaru ayiwa e bɛ sigi muso la i tɛ se e bɛ sigi denw na abada ayiwa gɛlɛya yɔrɔ dɔ la barokɛyɔrɔ man ɲi an tɛ ɲɔgɔn bilasira fiyewu ayiwa a taa cogo dɔn anw fɛ barakɔ yan mɔgɔ min b'i wele k'a fɔ i bɛ taa na nin taacogo man ɲi nin kɛ tan o b'a kɛ dɔgɔ dɛ ayi u b'i ye k'a dɔn nin taasira man ɲi k'a to a kan kojugu o b'a tɔ fo k'a mago safa walayi a gɛlɛyara dɛ tiɲɛ nazaraw t'an fɛ ayi an tɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ kɛ cogo di a ma kɛ cogo di baara tiɲɛna mɛ k'a sɔrɔ diinɛ nana de ne y'o fɛ ye n'o k'i ma ko diinɛ ye mun ye a f'u ye ko diinɛ ye fɛn dɔ de ye ko masa min ka bon an bɛɛ ye n'o ye ala ye o kɛlen ka sangawa ni dugukolo n'a kɔnɔfɛnw da o masa in ne ye kiraw da ka nabiɲumanw da ka diinɛ d'u ma ka na diinɛ de ye sariya dɔ ye an bɛ se ka balo hɛrɛ la cogo min na maa kana maa tɔnɔ o de ye diinɛ ye. o don siga t'a la. wa o ye diinɛ bɛɛ. yeri kira ka na diinɛ minnu dɛmɛna fana bɛɛ ye mɔgɔw ka se ka balo hɛrɛ la maaya ka kɛ lafiya kɔnɔ. tiɲɛ. bɔn kira muhamadu nana diinɛ tɔw da siɲɛ 3 ni silamɛ ye o de la a wolola ko nabi rahmat. makan ɲi. nabi ɲuman hinɛ ba. o de ala ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. ko cikunda muhamadu la dɛfɛw ka hɛrɛ sɔrɔ. tiɲɛ. a ma fɔ lil nisa'i abada. a ma fɔ lil maka ayi a ma fɔ lil marati lil rajula a ma fɔ dɛ lil alamin. sangare. ko muhamadu cira dɛfɛ bɛɛ ka se ka hɛrɛ sɔrɔ. tiɲɛ. siga t'a la. mɛ kira min ci kun ye dɛfɛw ka hɛrɛ sɔrɔ o kira bɛ sɔn ka ɲɔgɔn faa. abada. o bɛ sɔn ka kɔrɔti bɔ mɔgɔw la. ayi. o bɛ sɔn ka mɔgɔw janfa. abada. o bɛ sɔn ka bin mɔgɔw kan. ayi. o kira ma k'o kɛ dɛ. ayi. bɔn o kira ka mɔgɔw o ma k'o kɛ. ayi. mɛ ni kira wulila bi ka n'an ye misiri kɔnɔ ka n'an ye ala kofɔ yɔrɔw la a t'a dɔn fiye ko yɛrɛ ka diinɛ ye. ayi. a bɛ sa kun. a turula kun kan. a b'a tila bɛɛ fa. a turula kun. sangare. ala ko wa a ta san biya la. jami ani wɔrɔ fɛ. hee a ye ɲɔ minɛ. ayiwa. hee a kana fara. ayi. n'an faralen yan. est-ce que o y'an ko ye. ka bɛɛ fara fara. sangare. si tɛ si fɛ. abada. bɛɛ kɛ bɛ ka diinɛ dɔ minɛ. tiɲɛ. ka taa n'o ye. a ta kelen kelen. a ma ban dɛ. ka tila ka mɔgɔ tɔw kɛ kafiri. o masiba ye dɛ. nin yɔrɔ walawala kana mɔn dɔ dɛ. jiriju. o de la ilaha illallah muhammadu rasulullah. mɛ yiri bolo fara o de ye taabolo ye. bɔn n'i bolo fara yiri la cogo o cogo n'i nana ju kɔ a bolo mana bonya cogo o cogo n'i y'a bɔ ju la a bɛ ja i bolo dɛ. kojugu kɛ. a tɛ ka yiri ye bilen dɛ. bɔn an ka silamɛya jiri bolo de jara an bolo. sangare. an y'a bɛɛ wɔrɔ ka fili k'a bɛɛ cɛ k'a bɛɛ ɲami. ne tɛ mɔgɔ tɛ fɔ an ɲɛna o. silamɛya pour que k'a faamu. kira sallallahu alaihi wasallam. wasalim. muhamadu tile la diinɛ min tun bɛ yen kira tile la diinɛ bolofara 2 o kɔfɛ bolofara wɛrɛ kun tɛ yen abada ani tɔgɔ kelen. tiɲɛ. a ye karamɔgɔ wele dɛ. ayiwa. diinɛ bolofara fɔlɔfɔlɔ don min kira gɛnna ka bɔ maka a faso fɛ a bɔtɔ mɔgɔ dɔw ko muhamadu komi e gɛnna anw yɛrɛw tɛ to maka yan anw t'i nɔfɛ. tiɲɛ. e gɛnnen kɛra anw gɛnnen olu minnu bɔra kira nɔfɛ olu welela ko muhajirinaw. wɔtɔrɔ. o muhajirinaw tun bɛ yen kira tile la o tun ye diinɛ sani o tun ye diinɛ bolofara mangamani dɔ ye ka faamu na. tiɲɛ. muhajiri. makan ɲi. ko anw gɛnna sabu kira gɛnna. walayi. a bɛ n'a fɔ ne ye jigilaka ye jigilakaw ye ne gɛn ne bɔtɔ ne ni aw taara ɲɔgɔn fɛ aw fana ko ni ale gɛnna ka ban k'anw fana tɛ to yan bilen aw jɛnna faw n'a baw n'a musow kɔ aw de tɔgɔ ko muhajirinaw. tiɲɛ. a dɔgɔtɔrɔ walawala kana mɔn dɔ dɛ. a ka kelen kelen. ayiwa. kira gɛnnen jigi tigɛlen a nana toyi. ayiwa. tefakaw ma sɔn k'a bisimila. tiɲɛ.
أجيت يا كم سميا كم أنا مدني أيوة مدني كم يا بسم الله كارثوا هو كله برمكة كان أنا مدني هو كم برمكة أنا مدني نورا برمكة أنا مدني ما طلع البدر علينا مدني كم يا جنوب بشكل كارثوا هو محمد بسم الله كيف هو مدني كم موضوع هو أودي الأنصار سلام مريم محمد تمام شيء وكلام من أنصار دوم متصل أبوكم والله دول تلقوا مسلمين كو كادم مهاجرين ما مستقبل يا زميلي نبي أمي يوم مسلمين شيء كل إسلامي يو تاي من عمره يتاسع كلنا نونا ما تفعله عمره يشدي هو بموسلاك جبل الدمي هو كسر بلوه هلا كوجو كيس نو مغفلة بيوكي فاتا كرافات كوجو وما فراو كرافات ليه إسلامي تكلم ويه أيوة عمره فاتوا ميه أبو هاري بلا لاس أبو يدوكيلا شيء أبو هاري سبلا أنا كلوتا نعم عبد الله بن عباس كوتي الله أكبر وأبو هاري سبلا نكلوتانge إسلامه نيكويلا كرافات ليه سلام mais yéen ki nga fatu ki nga was la mo ko le mamour sale ko fe ko islamé che islamé nyoku ya che ko o to islam so nale mamour boy ko islamé bi ba heu a che ko islam so ba no ba ko nyoku ya ka che bi سلام ko be ke sebe ne fara bana ko ka fa الله أكبر ko islamé nyoku ya ko ke tamo be no fe ko ka fa sebe ne أتاكلم كله أنا بريسي اوكي ابو اجا سلامو يماي ويسامنا نكلوتانge أيوة منو فا سونجا كيا كفاتو ندسكشي دي ابو الفا الله أكبر افا مبو كريزي كالجاكي أيوة ابو تريكي كيري كاسرو كرياتي ابو فتيني كان متفرو بنيو فجلا كان كيري بنيو فجلا شوني كلو بنيو نوفي تريكي فاتو لي ابو ري دبو كمان Afatrabo sanfani kalota inge amango fo adama bleski ayi o ma kɛ ni y'a ɲininka min na a b'o jaabi n'o banna a b'a dabɔ kuma na tiɲɛ sagare ayi a denmuso nana nɔfɛ n'o ye Ayisa ye kira muso don a ko di o nana ko y'a baba ko kabi ni cɛ fatura n'o ye terikɛ ye e ka kuma dɔgɔyara dɛ baba ayiwa a kɛra cogo di ala a b'o de ko a den ma ko n den ne Abubakari ne balolen kira balolen Jibril jiginna ala ka ci la kana fo kire ko ala ya fara Abubakar ma ama sayoro Allah akbar Muhammad fatura Aisha ne Abubakar ti faga fero fo na wabli nga ta geni la wabli na no fe Allah akbar Abubakar da ko mona wallahi ala ti faga fero fo de kira sare ko fe ata ka kuma bulla Allah akbar do sabla ga islamen ya kunyala ani kaluta fatura o fatule kuna Usman Blay atori Umar Blay Umar Faruk Nana Faruk Blay Muna Faruk nana Usman ka Islamia ka ko Faruk tay wa shisana Usman ka ko Faruk e doni be sangere de mi aka ko na e kawla wallahi mais o Umar Blay pourquoi ko Islamu jigi tiera ni kiya ka fatule Islamu jigi tiera ni Abu ga sare chemi bi sare min banya ba sisa o le Faruk sangare o Umar Blay Islamu ni ba wade Umar ka Islamu nyakure domi a wila ki jo akobo ko be sango femme no e makruhu no e fenche duwe no konedo abo fara haramu ka na de Islamu ka sagala Allah akbar no de nanya ke ka chamaya chamai do bla da ho aywa Umar ya Islamu nyakure Umar ya fedo ya Islamu ya ka so kire mo do ala abo ma do ala ho bi be ala ho Islami sharia ko Islami ni blomi ko ki bugo gini ni binani Islami sharia ko me umuro klela umuro ya bo binan na kaga bisheki Allah farku ko mungela Islami do ko udala ko chew kanga mi ko guzanyi binani te chebo ko bari ni gela sanare umuro ko umuro ko babashi de bi na ga bisheki o kaka o bide o na ko bida o bida idaselo ko yo fo ala ma kiso aywa abori make wakema umuru ke o bidado aywa idasela yiri mo sisa umuru uya yini mo to islamati uya yini mo to islamu mo be mina ubinyi aywa umuru so ko mistri ko Allah akbar ho kamuru tu akola kamuru fa umuru fa domi uya mo bi wolo fo ni mo wolo fla fa mistri ko sare ho pour que islamia ka daji wakre mi fo bina kede utise mun la ke sisa
Umar fatura kuma sunya bolo ma. Naam. Jɔn nana bila ye. Ayiwa. Usman. Ka kelen kelen. A fana dege. Dɔgɔtɔrɔ. Usman ye mɔgɔ dɔ ye. Ɔ. Ala ka danni n'a ɲanama da. Ayi. Bɛɛ n'i ka bonya dɔ kan c'est-à-dire sahaba cɛ naani. U si ka bonya si ni si tɛ kelen. Ayi. A bɛ n'a fɔ sisan ni mɔgɔ min ko. Sugu ka di diɲɛ fɛn bɛɛ ye. I ye tiɲɛ fɔ. N'i ye sugu kɛ te la. A ka di. Tiɲɛ. Ni maa min ko kɔgɔ ka di fɛn bɛɛ ye. I ye tiɲɛ fɔ. N'i ye kɔgɔ kɛ dibi sogo la. Kojugu kɛ. Mais n'i ye kɔgɔ yuru te la dun. A man di. I ka di i pilasi la. Dɔgɔtɔrɔ. Usmana nana min kɛ. Usmana ye mɔgɔ de ye ka wolo ka sa. A ma deli k'a fɔ mɔgɔ dɔ ye diɲɛ na k'i ye nin kɛ ni Usmana na k'a ma diya ne ye. Alahu akibaru. Ayi n'i y'a k'ale la ne ma diya ye a ka tɛmɛ Ala ma bilahi diɲɛ bɛɛ. Waliyazu billah. Kafiri fara silamɛ kan. A ma deli k'a fɔ mɔgɔ si ye k'i ye nin kɛ ni Usmana na k'a diya ne ye. Ala fariku. Usman. A fana. Usmana ka wolo fo ka taa sa k'a daminɛ a ka balikuya la fo ka taa se fatuli ma a ma deli k'a yɛrɛ langolo ye tile kelen. O maloya dan ye. Ka muso furu ka denw sɔrɔ. Usmana langolo filɛ a kolo ji la o ma. Alahu akibaru. Bɛɛ n'i ka bonya dɔ. Buna fana. Mais Usmana de sogo tigɛ la. Kuranɛ kala k'a to kuranɛ kala la. K'a joli bɔ kuranɛ kan. Kuranɛ couleur bilenman ye. O de ye Usmana joli taamasiyɛn ye ka silamɛw ka dusukasa jira. Alahu akibaru. Joliba. Wallahi de b'a ɲɛ dɔn. Umaru yɛlɛli min kɛra. Komi n y'a f'i ye n ko Abubakar ye san 2 kalo ta. O kɛra. Umaru yɛlɛli min kɛra. Umaru ye san 10 kɛ. Ani kalo damadama. Tiɲɛ. Usmana yɛlɛli min kɛra. O ye san 17 ani dɔɔnin kɛ. Tiɲɛ. Alimami Aliyu nana. Badara Sajaja. Seydina Ali nana yɛlɛ silamɛya ɲɛkunya la. O y'a sɔrɔ Seydina Ali fanga banna. Zulukari. O y'a sɔrɔ nafigiw fanga sera ana. Alahu akibaru. O y'a sɔrɔ sesi ta ye. Dɔnniba. Usmani fagali min kɛra. Kitabu dɔw dilanna Maka minnu ko ko Seydina Ali ye Usmani faga. Alahu akibaru. Kabako da ye. O jugu ye. Mais mun y'o kɛ. Ayiwa. Usmani balolen. Yana ka faga. E kuma in lamɛn dɛ n ka ne mana ma. Ayi mana tɛ. C'est-à-dire don dɔ la. Nafigiw de nana Usmani yɔrɔ la. Tiɲɛ. Usmani. Ko anw bɛ fɛ ka don silamɛya la. Walayi. O nafigi ninnu tun bɛ silamɛya la kira tile la. Ayiwa. U ye kira dɔgɔya min kɛ kira y'o gɛn ka bɔ silamɛya la. Hewu. U bɔlen. Kira ko n'u yɛrɛ yɔrɔ yɔrɔ ko k'u fa. Alahu akibaru. Ko hali n'u yɛrɛ Alikaba fili jukɔrɔ. Ko k'u minɛ k'u fa. Olu ka kan. Olu nana Usmani yɔrɔ la ko Usmani k'anw fa de silamɛya la. Usmani ma sɔn kɛ. Ko Usmani ma ko Usmani. Ko Ala yɛrɛ de m'a fɔ ni mɔgɔ min bɛna tuubi ka segin Ala ma ko k'o recevoir. Usmani ko tiɲɛ. Usmani y'o don silamɛya la. Olu mɔgɔ kelen ninnu ye mɔgɔ wɛrɛ ci. Ka n'a fɔ Aliyu ye. Ko Usmani ye silamɛya tiɲɛ dɛ. Ko kira ye maa minnu gɛn. Abubakar y'o gɛn, Umaru y'o gɛn. Ko Usmani y'olu bisimila. Ayiwa. Nafigi don. Dɔw bɛ yen o delila ka dɔnkili da kira la. Kira falen. Kira ko n'a sɔrɔla ko k'a faga. A taara Usmani fɛ yen. Ka taa fɔ o ɲɛna k'a bɛ fɛ ka tuubi. Tiɲɛ. Usmani nana n'a ye. Ayiwa. Usmani nana kira sigi ko Mahamadu. Ko nin sera ne ma k'aw bɛna segin a kɔ ka don silamɛya la. E ko cogo di? Kira ko Usmani. Ko ni e ko an ka yafa mɔgɔ min ma. An bɛ yafa. Walayi. N y'a fara cɛ. O min fɔra cɛ taara kasɛti wɛrɛ gira kira la tuguni dɔnkili la. Nin ni fadeli bannen wagati kɔrɔlen. O cɛ in de ko kira tɛ halala ye. Alahu akibaru. Bon olu jamakulu minnu bɛ yen ni kira ko k'u faga. U nana piège de la Usmani na diyagoya. K'u bɛna don silamɛya la. Usmani fana y'o reçoit min kɛ. O yɔrɔ bɛɛ u taara Ali fɛ yen ko Usmani ye silamɛya tiɲɛ. Tiɲɛ. Ko Ale kana kɛ ɲɛmɔgɔ ye. A ma tiɲɛ. Ka taa Ayisa fɛ yen. O silamɛya ɲamina bi dɛ. Ka na isi ka silamɛw fɔ ɲɔgɔn kɔ. Alahu akibaru. O min kɛra sisan. O ma se ka Seydina Ali bɔ a cogo la. Ayi. U ye mun kɛ? Usmani ye Ale wele don dɔ. Ka Seydina Ali ci ka taa dugu dɔ la ko ka taa jaga minɛ ka na. O taara jaga minɛ yɔrɔ la o ni jamakulu dɔ. Dɔnniba. Nafigi ninnu ye bataki de sɛbɛn. Lɛtiri. Ka sɛbɛn lɛtiri la ko. Nin dugumɔgɔw ni Seydina Ali sera a fɛ yen. A b'a minɛ a b'a faa kafiri don. Janabɛ den Seydina Ali. Silamɛ tɛ. Ni Usmani ko ten. A fana denkɛ. N'a y'a fɔ a y'a fa. Olu ye sɛbɛnni kɛ ni Usmani ka sɛbɛnni nɔ cogoya ye. K'a ka signature ka kan. K'a ka tampon ka kan. K'o papier labɛn. Ka t'o fili Seydina Ali ɲɛ sira la.
سيدنا نفرقوا كابابين سيدنا كاي أكادو عثمان بفرافا نعم برجع أكاد عثمان كله شيء ولكن الناس يكفرون إيه دون بانية مقتن فاينو بابي نفلي سيدنا يستروا مني سيدنا نجمع كلنا وبابي يدرون عليها كنا نروح موندو ده كذا يدرون كافر عثمان أفانا دينه كواليفا نعم كافر بدل بديل فلامته نعم أبي كافر درون دو جيلك نافر سيدنا جيلنا كذا نعم نوت هي أيه شيء موتو نقوم ما كون أي مقبول أي علي كبير بلام شيء بو علي مقولي كوسبك جبريل تتكاكو أي إني على chance اللي يفلس نعم نيكرام وين كل كاتين وين نعم نيجا بابا تشيكا بويا كل ما إيه أقولي بعدين تشيكا بويا نعم نيجا تاس رجول جدلا نيجا تاس جرا منكنا نعم نازل دو كاريكا بابيتا كاسبة سرلا كل كوكا بعدين زفا كوسمته بابي فيلي يرا وفك كدلا كل بابيتا إبرو نون باكا نيجا بولنا بباكا كاسبة نتاكرام بيلا الله أكبر هو ni jigire ti jigiga ni ota abi se ga don fero ni jigiga ay se na se no bela ali tara jaga mena na kasi bambu abor de be o fana nyemo wodo je wiye bataki tele no na se o tola na ya so o fana tika ka dugu dala jaga mena aywa kata fistala je abor de bataki so mene na ya yi aya blanc ko robe ka saka ko sangare achina kota usman na suku Allah akbar ka usman na sukura ka do ka sukura robe na'am ama salam lafi aso afana dinga usman sime ko na kala je abor de ana usman tabu mushi na'am jugu silala kala kala wani aya tabu mushi mamage Allah akbar usman ne ko na kala jo na'am yinya korota ako ende نعم كوني فا ابو غير نبو مشي بلوكات جاجله الله لا فك سمري وكلام شيء بوشي ويلا تشا دو باتاكين دي عثمان بوي ابدا انوتي تشا بور علي اسم عثمان كولا علي عثمان دي على لي كلكم سمري